Angleterre jamana ka sɔrɔ minisiri Kwasi Kwarteng ale ka baara ɲɔngirila jumadon kalo 1 baara tali kɔfɛ wagati min na u ka dɔboli jamana ka salen o nana ni sɔrɔ bilisa ɲagami ye. A bɛ sanfɛ kalanden mɔgɔ 9 bɔ Kambɔji woroduguyanfan la u ka baton firila ji kɔnɔ mun kɛra sababu ye k'olu faga. Mɔgɔ 4 kalanden 2 ani baton bolila 2 olu sera ka kisi. Haïti jamana bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna la adamadenya hukumu fanfɛla la wagati min na a bɛ baloko dɛsɛ kojugukɛlaw kɛlɛli bolokojuguya ani kolera bana kɛlɛli la programme alimentaire mondial ka kuma la. Corée du Sud Séoul ye kɛlɛkɛ avion dɔw lawuli ka bɔ jumadon Corée du Nord jamana olu ka pankunu kɛlen ka pan jamana dancɛ fanfɛla la. So dɔw kɔni fara ji la Australie duguba filanan na Melbourne jumadon baw kɛlen ka fa mun kɛlen no ka mɔgɔ caman siran.